Haidara eka kote mogo bolo na sorola atumi mau bolo sizamba soro atumbana Haidara ko abe ala bolo Haidara eka kote mogo bolo na sorola ne ni fo asan ka jande mais akerina fo mogo ma lame mogo makala Allahu akbar bente yoro islamiyati Allahu akbar sigatola jamakulu nama ben nam ala taw deme Allahu akbar mingo aye jogo dila jogo ye dine nu ko anga faga o jogo cena minu nde o mega ka faga bi olu ya don ko ni ko an kuma to kun hakili to olu la ko ni sigatola Allahu akbar Haidara eka kote mogo bolo na sorola atumi mau bolo sizamba soro atumbana Haidara nam ala kisra ngale muga ani kilena ne ambalmake do ka amuso sotira san sheki nyogona muso in segene ko fe chekoro nya tana yereti nam o ko ansaru murtira pew ko fa ka bla sabla ka musote kay ngonta bla wiye kay lo ni ka sisma welma ko jon jala kilebe tiya do wawma ansaru de do nam u kana galo da ansaru la de aw sura marketi nam ansaru ye hakili mode nam ko chedo muso tara kunve san wolovla san sheki muso ba kunve amana nam muso nana chefe che ya muso do ansaru ko muna o kera ko fo ka furukura siri ko muso te nam o dugu me ansaru Allahu akbar idra o kuma olu kun bi fe ka olu kun ya furu sa Allahu akbar furu bi siri de nasara nam ni muso tara yere kunve sangeme che ma abla nam na ka jinaw segira na nana che no fe che agwewa ay ni che ko aba fe kun aba ka so e sigati no furu siri jmen bola nam furu siri to la che ma abla o nam ni muso bla ya bla de al na mata dugula ni ya bla ka so ya bla le de khalas na muso min dara kunve san sheki nam no tlala kana che ma abla nam a bora yoro na na yere che ko mbe muso fe ako mbola Allahu akbar o furu bi tasiri choko de o mana kun furu la do ma wa Allahu akbar a muso do nam na yere jana no ya muso do nam idra ala kisra abse ka min woni nge o ye ka isi burawde nam na nana a muso in nana nam nge tale san sheki nam o ina kalo saba ke folo ngala je nam ni ni kono do ndenga aha o no dafara ni kono mayala amso babula ka so Allahu akbar idra ala kisra ngale muga ani flana ambalmake do ko ale den soro muso do de fe nam nga ale muso te nam poro den amba wele bamananga na ko bolon fe de yalma ko on nafakati wajiballo alayka wala ma wajiban ta ka nyaira la fo bolma ke ante manami ka siya chama nam ko na tabe ko akara ko daka do ala nam ne akila anya ni fo shen chama akila anya ni fo shen chama mago bala aka wala kuwa ala ka wali ni wasa namsi wala ne akila anya ni fo ka koro nam ya fo sharia la nam ni ye den sɔrɔ bolon fɛ sharia ku i den tɛ o kɔni o sabatilen don Allahu akbar sɔsɔli tɛ sharia fansi ni si cɛ o la nam sharia y'a yira i den tɛ Allahu akbar nga nam sharia y'a yira i den tɛ o ye tiɲɛ ye mais yala ni den tɛ e bɛ se ka den sɔrɔ fasa na e yɛrɛ t'an b'i da ka sunɔgɔ yanni denw ma cɛ janɛmɛ na ko o waliden to tɔɔrɔ la ye i ti nɔnɔ sɔngɔ d'a ma i t'a balo i t'a fɛɛrɛ bɔ
n'a banana i t'a furakɛ o kumana sariya bɛna den de tɔɲɔ wa tari fakolo ye ni bakolo ye olu de bɛna tɔɲɔ Allahu akbar. bari wallahi Idra. fo an ka nin de jateminɛ Siga tɛ nin na wallahi. Idra. ni sariya ko i den tɛ ɲɛmɔgɔden ye e de kɛra a sababu ye Tiɲɛ. i den tɛ parce que sariya ko i den tɛ mais i b'a doni da jɔnni kunna a doni bɛ da jɛni kunna e kɔ Naam. Allahu akbar. n'a doni ma den kunna o kumana ala ko ka den in tɔɲɔ sa wa Siga. jɛni b'a banabaatɔ furakɛ den yɛrɛ wa Allahu akbar. a bɛ nɔnɔ min a b'o wari bɔ min Naam. a ka kan ni kalan ye Naam. a ka kan ni ladon ye a ka kan ni ladabu ye Ɔhɔ. n'a fɔra e t'a fa ye o ye tiɲɛ ye Naam. nka e jogo kolo de y'a se ye Siga tɛ nin na. bɔn o kumana ni bɛɛ y'i banna Naam. ko ala ko sariya ko cɛ den tɛ Ɔhɔ. o kumana kungo kɛra jɛni ta ye den ya den tɔɲɔna dɛ a m'a min a m'a bonya ale ni tasuma Wallahi. Allah Idra. kodɔn ka nin lajɛ hakili la dɛ Tiɲɛ. tiɲɛ don an ka karamɔgɔw bɛ nin de kan Naam. an ka silamɛya fanba bɛ nin de kan Wallahi. o ɲɛmɔgɔden don i den tɛ dɛ Naam. kana musaka Ɔhɔ. kana gɛrɛ a la Naam. ala kira de ko i den tɛ wa i den tɛ Tiɲɛ. mɛ n'an ma k'o faamu ni hakili ye Naam. a bɛ gɛlɛya dɛ Siga t'o la. n ye nin fɔ a ye siɲɛ caman Tiɲɛ. asuluw de bɛ yen Naam. usuluw de bɛ k'o la Ɔhɔ. a jirala k'a fɔ Naam. ibura bi kɛ de ɛli iburatu fil umumi Tiɲɛ. la fi khususi sabab Naam. Idra. ibura bi kɛ amu de la général Naam. mais ibura tɛ kɛ ko kun na Ah. Allahu akbar. n'a fɔra sisan ko ala ye jɛnɛya haramu Naam. ko k'a sababu kɛ karisa ni karisa de ye nin kɛ Naam. kumana ni jɛnɛya haramu ni sababu kɛra ye a bɛ fɔ ko o ye sababu ye Naam. mais o kumana jɛnɛya haramu ni bɛ dan olu la Tiɲɛ. ayi a bɛ tɛmɛ sa Allahu ka akbar. bɛɛ labɔ a bɛ haramuya bɛɛ Siga kan t'o la. Siga t'o la. Idra. a yirala k'a fɔ kafiri ninnu siɲɛ caman Naam. pour que k'u ka kungo dɔgɔya ka nafa bonya Tiɲɛ. u bɛ kɔnɔ dada musow la a bɛ hakɛ to Naam. Allahu akbar. k'o denw sɔrɔ Ɔhɔ. ka kɛ u ka baarakɛlaw ye Naam. u yɛrɛ ka foyi t'a la denw bɛna baara k'u ye Tiɲɛ. muso t'u kunna janko k'o balo Naam. Allahu u b'u dungɔta gɛr'u la Ɔhɔ. ka sɔrɔ ka denw sɔrɔ Naam. kumana kira y'a ye ninnu bɛ den ɲini de la Ɔhɔ. u bɛ kɛlɛjama ɲini de la Tiɲɛ. u bɛ faranga ɲini de la Naam. kumana kira y'a haramu n'i ye den sɔrɔ bɔlɔ fɛ ko i den tɛ Allahu akbar. Idra. an b'a o fara khususu sababu de kan Tiɲɛ. mais ibura bɛ umumu de la Naam. Idra. ko tiɲɛ don a fɔra a den tɛ Naam. mais a den tɛ kɔrɔ tɛ ko a kana musaka kɛ Allahu akbar. Idra. parce que fo a ka sariya fana bɔ bolo la silamɛya man ka kɛ naloma diinɛ ye Tiɲɛ. ni min ko dɔrɔn u b'a fɔ a den tɛ ɔhɔ ko ɲɛmɔgɔden ko k'o adopte ka ɲɛmɔgɔden adopte Naam. ni kɛlɛba ninnu kɛra yan karamɔgɔbaw bɛ yen f'u bɛ wɔsi Siga t'o la. ko nin ye tubabu ka ko natɔ de ye an fɛ Naam. tubabu ka ko natɔ i y'i ka jɛnɛya kɛ o ye tubabu nɔ ye Ayi. Allahu akbar. i k'i ka jɛnɛya den ka papiye dilan o la k'o ye tubabu ka ko nale mais jɔn de y'a wolo Allahu akbar. Ile. hali ni sariya ko i den tɛ jɔnni y'a wolo Naam. i den don Tiɲɛ. ka segin i den don Naam. ka segin i den don Allahu akbar. E tɛmɛ nin kan koyi. ma sariya sɔsɔ ma kira sɔsɔ Ayi. Naam. n kumana ni ala de kumakan ye Siga tɛ nin na. ala ko nabila ye nuhu ma Naam. ko a den tɛ Ɔhɔ. a yɛrɛ woloden halala Naam. a bana ka tugu nuhu na Tiɲɛ. ala ko nuhu ma i den tɛ Allahu akbar. o kɔrɔ ye ko a den tɛ wa Ayi. i den tɛ parce que a ma tugu i ka sira kɔ Naam. o kumana a to a ni kafiriw bɛɛ ka halaki i den tɛ Naam. mais jɔn den don Allahu Nuhu akbar. den. Alayhi salam. an ka baara kɛ ni hakili ye Naam. Sahibul hikma. n'a fɔra ɲɛmɔgɔden tɛ i den ye Tiɲɛ. ni silamɛya sariya ko ten Naam. mais a bɛ fɛ dɔrɔn ka i jalaki
ka nde ti i te kan Naam. k'i ka fasa jiri la Naam. ani den tɛ kelen don wa jɔnni den don Allahu akbar. Idra. n'a fɔra ko k'o papiye dilan fa tɔgɔ la k'o tɛ kɛ abada k'o ye tubabu ka ko kura de ye Naam. ko an ka sariya ko i den tɛ wa i den tɛ wa papiye tɛ dilan i tɔgɔ la ko a bɛ dilan ba de tɔgɔ la Sika. Allahu akbar. d'accord mais lahara Naam. i tɛna se ka taa minɛ a nɔfɛ kɔni Tiɲɛ. n'i den tɛ kaban e den tɛ e tɔgɔ jumɛn b'a la Naam. e bɛ taa juge ala fɛ cogo di e den don wa Allahu akbar. makɔrɔma a ye kumaw kɔlɔsi Tiɲɛ. fukaro fila y'u ka malangolonya kɛ Naam. olu ma lebu ni hayibu min sɔrɔ Ɔhɔ. den min wolola bɔnɛ ka jigin o kan Naam. nin ye mun miiriya ye Allahu akbar. Idra. den ka mun bɛ nin na foyi Oi. tori au contraire Naam. den de kan k'i plaignɛ ala yɔrɔ Tiɲɛ. ala mun n'i ye ne di ninnu ma Allahu akbar. cɛnikɛlaw Allahu akbar. den de kan k'i plaignɛ k'a fa sigi n tigɛr'i la Heu. e ma se ka muso furu ka ne sɔrɔ fo e ye ne sɔrɔ nin sira in kan Ɔhɔ. n tigɛr'i la Heu. e den ma kuma Naam. k'o ka fili ye Ɔhɔ. ne m'a dɔn u bɛ diinɛ faamu ni hakili min ye o Allahu akbar. Idra. sahibul hikma o tuma na n b'a fɔ n balimakɛ ye Naam. n'i ye nin den modèle sɔrɔ Aha. ka ala janfa k'i yɛrɛ janfa Naam. sariya ko i den tɛ wa i den tɛ Tiɲɛ. nka e de b'a balo Wallahi. i b'a fɛɛrɛ bɔ Tiɲɛ. n'a banana i b'a furakɛ Naam. i b'a éduquer Ɔhɔ. ka tila k'a jogo dilan k'a don kalan la a ka kalan Allahu akbar. e de ka fɛn jugu don Tiɲɛ. den tɛ fɛn jugu ye dɛ e de ye fɛn jugu ye Allah. e de b'i a ladon Siga tɛ yen dɛ wallahi. bani ala k'i mangoro Alhaji Mangoro koyi. ya allah han o ye ɲɛmɔgɔden tɔɲɔ kojugu wallahi u y'a wallahi tɔɲɔ zulmun bari Allahu akbar. faamubaliya kama faamubaliya Naam. faamubaliya kama tiɲɛnikɛla ma lebu dɛ fɔ bin kɛra min kan Tiɲɛ. a y'a ka jɛnɛya kɛ den min sɔrɔl'o la o bɛ mun kalamaw la Foyi. a kɛra a ɲɛna wa Ayi. a ka munkun b'a la Foyi. a bɛna tasuma da o kan k'o tɔɔrɔ Naam. kɛlɛ bɛɛ kun ye tiɲɛ ko in de ye o sɛrifu Allahu akbar. n da kun tɛna se o kuma ninnu de ma Naam. kɛlɛ yɛrɛ kun ye o de ye Siga tɛ yen dɛ koyi. Wallahi. Idra. ko a t'a fa tiɲɛ ta Ɔhɔ. parce que ko a fa tɛ Tiɲɛ. o bɛ an tɛna se an tɛna an da don o yɔrɔw la Naam. mɛ an bɛ dan yɔrɔ min na o de ye a ladon Naam. Wallahi. a ladonni tɛ maa si ma wajibi ye e kɔ Tiɲɛ. Wallahi. e de y'a sɔrɔ jogo jugu in Kɛra. den ka foyi t'a la Tiɲɛ. bɛɛ a y'a lajɛ silamɛya la hakili yɛrɛ jumɛn bɛ sɔn nin ma Allahu akbar. silamɛya b'an su ka kɛ hali kafiriw denw ka hinɛw na Na. hali kafiri min n'i bɛ sigi la ni se t'a ye sariya ko i k'a dɛmɛ Tiɲɛ. e yɛrɛ ye den min sɔrɔ tulonkɛ la Na. sariya bɛ se k'a fɔ i k'i kɔ don o la k'o to ɲani na cogo di Allahu kalla wa hasa wallahi n'o kɛra den in sɛbɛ kɔrɔ tɔɲɔna dɛ Wallahi. a tɔɲɔna danbe la a tɔɲɔna ka vi la balo la Wallahi. Idra. an bɛ tɛmɛ ni walada ye ni ala sɔnna ala k'i sara ayidara Mi. Wallahi. inshallah nin b'an bɔ ɲininkali 23 an balimakɛ dɔ ko ale balimakɛ fatura a ye kasabi min to 100 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn ko Naam. yanni ka wari in mara in ale ye wari in ta k'a labaara nka balimakɛ den n'o yatimɛ ninnu ye ale bɛ to k'u ka besoinw ɲɛnabɔ wari in na Aha. yalima ko lahara jɔ don yatimɛden ka nafolo ko fara cogo min na ko yalima ko tɔɔrɔ bɛ ale kan nin baara in na wa Allahu akbar. Idra. ayiwa i balimakɛ sara ka wari to Naam. k'a ka yatimɛdenw to Tiɲɛ. denmisɛnw ma kɔrɔbaya Aha. i ye balimakɛ ka wari ta ka baara kɛ n'a ye Naam. a sara k'a den minnu to i b'olu ladon n'a ye Tiɲɛ. sariya la n'a sɔrɔla i b'u ladon n'a ye a tiɲɛ kan Naam. sariya la o de ɲinina o Aha. sariya y'o de ɲini o a ma fɔ i ka yatimɛdenw ka wari
datugu k'a bila ye o ayi i b'a lajɛ i bɛ se k'u dɛmɛ a bɛ ji di cogo min na ni ŋaniya ɲuman ye sariya la fana u fa ka nafolo u ka fɛɛrɛ bɔ bɛ bɔ a la u ka balo bɛ bɔ a la sariya jɛnen don n'o ye ni namara t'a la ni namara t'a la u bɛ bɛn o yɛrɛ de ɲininen don ala sago i sago. ala k'i sara ne faamuya an balimakɛ dɔ ko olu ye jan da kungo sogow ɲɛ jan ye sogo minɛ ka sen kelen tigɛ ka bɔ a la olu ye sogo in nɔ don u ma sogo yɛrɛ bakurunba sɔrɔ nka a ye sen min tigɛ olu ka jan sababu la olu y'o sogo in dun yalima ko bɛ bɛn wa. bon sariya la nabi a bɛ sɔrɔ miɲɛba b'olu la dɛ aw kɔni sariya la o ye jufa ye jan ye sogo minɛ ka a woro fankelen tigɛra walima a sen fankelen tigɛra jan fɛ mais sogo yɛrɛ ma sɔrɔ o min tigɛra sariya la o dunni ti bɛn dɛ o ye jufa ye ala sago i sago. ayiwa an balimakɛ ɲininkali min b'i tɔgɔ la an balimakɛ ko ale bɛ dɔ de ka bitiki la ɲininkali 25 don k'ale bɛ dɔ de ka bitiki la bitikitigi ye yamaru da ale ma ayiwa karisa n jɛna don o don i ka 100 ta k'i ka arasɔn fɛn n'o ye c'est à dire i ka musakaw kɛ n'o ye mais ale yɛrɛ ka dunta o bɛ bɛn 44 de ma tile la ayiwa 60 min bɛ 100 in jɛ o 60 in yalima n'ale ye o puruti k'o bila a damafan walima yalima o ye bitigi tɛ ou bien ale ta de don comme déjà bitigitigi yamaruya dalen ma n jɛna 100 don o don i ka 100 dun nka ale yɛrɛ ka dunta ye 40 kuma bɛ 60 in de kan sisan jɔnni ta don. bon an bɛ se ka min fɔ nin na a bɛ sɔrɔ e bɛ k'a fɔ cogo min na a ma fɔ ten de ni bitigitigi ko i ma ayiwa i bɛ baara kɛ n ka bitigi kɔnɔ n jɛna n'a ye don o don i ka dunda i ka musaka kana tɛmɛ 100 kan i ka musaka kana tɛmɛ 100 kan ni don min i ka musaka kɛra 10 ye 90 ye bitigitigi ta ye n'i ka musaka kɛra 80 ye don min na 20 ye bitigitigi ta ye nka n'i ka musaka sera 100 bɛɛ ma o 100 bɛɛ ye i ta ye parce que o yamaru dir'i ma ko i kana tɛmɛ nin kan nka n'a tigi ko de don o don 100 ta ɲininkali jumɛn b'o la bilen n'a ko don o don 100 ta i bɛ 60 ɲininkali kɛ 100 na cogo di bilen. o de don a tigi ko a ma don o don n jɛna i ka 100 ta mais ale yɛrɛ ka dunta o bɛnna 40 ma bon 100 ma dafa. isa a bɛ sɔrɔ e ma kuma faamu de o ne ko n'a sɔrɔla bitigitigi ko a ma don o don 100 ta mais ale bɛ ɲininkali kɛ 60 la cogo di n'a fɔra 100 ta ɲininkali bɛ se ka kɛ 60 la de ni bitigitigi ko i ka dépense kana tɛmɛ 100 kan n'a ka dépense danna 40 na a bɛ se ka 60 ɲininkali kɛ o ye a kana tɛmɛ nin kan ye mais n'a fɔra nin da don o don ɲininkali t'o la o ye sa n'a tigi ko don o don 100 ta 100 y'i ta ye don o don hali n'i ma dɔrɔn bɛ dun nka kana tɛmɛ 100 kan ni 50 y'i ka musaka bɔ 50 tɔ ye bitigitigi ta ye dɛ kana tɛmɛ a ka kɔrɔ de ye n'a dilala yanni 100 cɛ a banna n'o ma ɲɛ yɛrɛ sa i bɛ se ka se 100 ma nka dan ye o kɔrɔ tɛ 100 ta o bamanankan ye 2 de ye kana tɛmɛ 100 kan ani 100 ta kuma fila in ka tigɛ ɲɔgɔn na dɔgɔtɔrɔ Allahu akbar nin faamuna an bɛ tɛmɛ ɲininkali 27 an balima muso dɔ k'ale dɔ ka telefɔni burulen tɔmɔ telefɔni in da ka gɛlɛn kosɛbɛ ale taara ni telefɔni ye so telefɔnitigi ye weleli kɛ ale ye a ka yɔrɔ taamasiyɛn telefɔnitigi ye telefɔnitigi nana ale ko ma n t'a d'i ma f'i ka 2000 di yan telefɔnitigi ye 2000 da ale ma ale y'o minɛ telefɔnitigi taalen kɔfɛ ale ma lafiya fiyewu yalima 2000 in ale tɛna kungo sɔrɔ lahara walima a kungo t'a kan. ayiwa an bɛ min fɔ ale ye tɔmɔni min kɛ ka tila k'a segin a tigi ma a y'o tali min kɛ n'a ko k'o sara a ye 2000 telefɔni dun ka ca 2000 ye kosɛbɛ
sariya t'a balo la nka sariya b'a ka baraji nagasi kosɛbɛ Allahu akbar. Allahu akbar. parce que déjà que a ye fɛn da gɛlɛn tɔmɔ Naam. ka tila ka jɛn n'a ye ala kama k'a d'a tigi ma a kun b'an ka nin yɔrɔ ɲini o na mɔgɔ fɛ bilen Allahu akbar. a kun b'a sara to ala yɛrɛ bolo Tiɲɛ. o la a kun bɛ sara ba sɔrɔ nka n'a yɛrɛ ko dɔɔni ka d'a ma Naam. o dɔɔni in d'a ma haramu ye dɛ nka o bɛ sɔn ka dɔ bɔ a ka baraji la dɛ Siga t'o la. Haidara. Allahu akbar. a ye telefɔni tɔmɔ telefɔni da ka gɛlɛn a ko telefɔni tigi ma a y'a wele a ko n bɛ yan n ka so bɛ yan fɛ nin ka telefɔni minɛ Naam. telefɔni tigi nana ko i bɛ 2000 sara Tiɲɛ. o 2000 kɔrɔ ye tɔmɔnsara de ye Naam. Siga t'o O la. don, o don. ayiwa ne hakili la Naam. parce que masayilu de don Tiɲɛ. ne ma baasi ye o la o y'a ka tɔmɔnsara ye nka n'a kun y'o to yen Naam. a ka baraji kun bɛ bonya kojugu Allahu ala akbar. sago i sago Siga t'o Ni faamuna ala kisira Haidara. Ɲininkali 28 k'olu fɛ yen nɔ dɔgɔtɔrɔw bi bagan c'est à dire misi lawa minɛ hakɛto ɲini b'a la Naam. k'o bila misi wɛrɛ la. Naam. A dɔw la caman b'a la u bi ala b'a ni sababa bɛn fo misi in bɛ bange ko dɔw ko a bi bɛn dɔw ko a ti bɛn ko kuma fila in na ko jumɛn ye sababa ye ala k'an bɛ sababa la. Mais. bon a bɛnni n'a bɛnbaliya a fila bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na o Naam. Haidara. parce que ka misicɛ ta Naam. ka na o bila misimuso la ka misidenw sɔrɔ Naam. sariya b'a bali min kama Naam. ala ye fɛnw da ni garizatu jinsiyaw de ye Tiɲɛ. ayiwa ala ye cɛ ni muso de da u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na Naam. bon ni fɛn wɛrɛw sɔrɔla muso bɛ se ka den wolo Naam. ka sɔrɔ cɛ ma gɛrɛ a la Tiɲɛ. mais ala y'a da ni cɛ gɛrɛna min ye o bi bali misimuso bi tɔɲɔ Allahu akbar. Haidara. bon baganw dun Naam. a b'a kalama dɔ taara janɛmɛ na jakuma kama Siga t'o la. Haidara. o tuma na nin fana ye ka hakɛ dɔ de pɛridi Naam. o de la sariyatigiw b'a ɲini mɔgɔ fɛ n'i ye fɛn o fɛn musoman mara Naam. i k'a cɛman fara a kan Tiɲɛ. n'i ye fɛn o fɛn cɛman mara Naam. i k'a musoman fara a kan Allahu sariyatigiw bɛ nin de ɲini bagan marala bɛɛ fɛ Siga t'o la. Siga t'o la. Haidara. mɛ sa Naam. e ka bagan in cɛ b'a fɛ Ɔhɔ. cɛ b'i ka misi bolo Naam. mɛ i ye misi siya wɛrɛ de ye Naam. i bɛ fɛ ka min si sɔrɔ Ɔhɔ. i dun tɛna se k'o misikɛ ta ka na n'o ye Tiɲɛ. ka na di i ka misimuso ma Naam. i tɛna se k'i ka misimuso fana ta ka taa o ka t'o gosi Naam. a n'a ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ tubabu misi belebele ninnu Naam. tuma dɔw la se si t'an ye ka na n'a ye yan Tiɲɛ. mɛ u b'u fɛnw feere Naam. n'i y'a san u bɛ taa k'i ka misi la Ɔhɔ. a ka ca la i b'a si sɔrɔ Allahu akbar. n'o n'a ɲɔgɔnna don an t'o haramu Naam. o tɛ haramu ye Tiɲɛ. sariya la Ɔhɔ. mɛ ka misimuso yɛrɛ de bila a bɛ denw sɔrɔ e ye ni nin tali ye ka d'a ma ka sɔrɔ cɛ t'a bolo sariya la i y'a ka hakɛ dɔ pɛridi o ye jurumuba ye o tɛ bɛn Siga t'o la. Haidara. ala sago i sago O tigi ala ye. Allahu akbar. n'a sɔrɔla a bɛ faamu Tiɲɛ. Faamuyara Haidara. A ko yalima k'a bi bɛn i ka muso ta wa muso min i y'a bila dakurunya bilako kelen kan n'i bila k'a saba bɛ tugu ɲɔgɔn na quoi ko k'a sɔrɔ sariyatigiw ko n'i ye muso bila siɲɛ 3 k'a ti bɛn ye mais i y'a bila ko saba bɛ tugu ɲɔgɔn na dakurunya kelen na o muso tɔgɔ yalima bɛ bɛn i k'a lasegin wa. ni bilali ye bilali de ye o Naam. a kɛra yɔrɔ kelen ye o Aha. a kɛra san caman o Naam. ni muso bila kɔni sera 3 ma o ye furu haramuyalen ye Heu. o ye kuranɛ de ye Allahu akbar. han Naam. sariya ko muso ye bila ko 2 de ye Tiɲɛ. aha ni kelen farala ka dɔrɔn e sen t'a la bilen Heu. fo cɛ wɛrɛ k'a furu k'a bila sa dɔ ko ten Allahu akbar. o tuma na an balimakɛ bɛ ka ɲininkali de kɛ yarɔ n'i ye muso furu sa sisan Naam. a taara a y'a dilan kun furu kura siri la Naam. i tilala k'a furu sa Tiɲɛ. a y'a dilan kun furu kura siri la Ɔhɔ. i tilala k'a furu sa Naam. sariya la haramu yiri ma sa Heu. dilali t'o la bilen Tiɲɛ. o ye kuranɛ kumakan de ye Ɔhɔ. bɔn ko yala e ta ma kɛ ten dɛ e ni muso kɛlɛla dɔrɔn Ɔhɔ. e ye bila ko 3 bɛɛ fɔ yɔrɔ kelen Naam. a bɛɛ ka kan Allahu akbar. i ni muso kɛlɛla dɔrɔn i ko n y'i bila ko 3 sariya la a banna deli t'o la bilen
dilali t'o la n'i y'a dilan dɔrɔn i bɛ jɛnɛya la subhanallah o t'i dilan dɛ ni dimi min y'i don o la o t'i dilan dɛ nka n'i haramu o tuma na o kɛra masabu ko ye masabu caman ko n'i haramu b'i dilan sabu tuma bɛɛ u bɛ na karamɔgɔ nin bɛ di n ye muso haramu n fa ma sɔn n somɔgɔw ma sɔn somɔgɔw sɔnna dɛrɛ i nimisara de i nimisara de n'i nimisara an b'a yirila anw ka maliki kɔni ka sira kan imam maliki ka sira kan a ti daga i ye dɛ fo cɛ wɛrɛ k'a furusa ka sɔrɔ k'a bila ɲɔ tɛ e kɔni sen t'a la bilen walima ni an ye maliki ka sira bila k'an den ka sira wɛrɛ minɛ olu b'a fɔ i ka kalo 2 dafalen sun fɔlɔ ka sɔrɔ a ma se ɲɔgɔn ma walima ka misikinɛ 60 dumuni ka sɔrɔ a ma se ɲɔgɔn ma walima ka jɔn kan hɔrɔnya ka sɔrɔ a ma se ɲɔgɔn ma o tuma na ko n'o kɛra a bɛ se ɲɔgɔn kɔnɔ a ɲɔ bɛ bɔ cogo di de a ɲɔ bɛ bɔ cogo di mɔgɔ si t'a fɔ a sun bɛ kɛ cogo di ko a ɲɔ bɛ bɔ cogo di ayiwa o tuma na an bɛ fɛ k'a fɔ o ye haramuni sira ye dilancogo bɛ sɔrɔ nka bilako 3 dilancogo t'o la dɛ n'i kɔni dusu bɔra i ko i muso ma n'i bila bilako 3 c'est fini a banna pewu o ye furu haramuni y'a cɛ a b'a janto o la dɛ n'i dimina cogo o cogo i bɛ tɔ to maa tɛ sini dɔn i bɛ tɔ to dɛ maa tɛ sini dɔn dɛ wa fɔbaa caman bɛ a 100 o 195 bɛɛ bɛ nimisa nka tile kelen setanɛ san dan furu tile kelen setanɛ man'o sa kalo kelen a bɛɛ bɛ nimisa n'i ye muso ne tɛ taa koyi a bɛ fɛ ka taa n'i ye cɛ yɛrɛ ɲininka fani n fa kɔrɔkɛ in de ko ni m'a furu an tɛ kɛ ɲɔgɔn ka maa ye n'o tɛ n tɛ don nabile o nka u bɛ k'a guwan n fa yɛrɛ hali o tɛ kuma n fɛ a si tɛ tiɲɛ ye deli tɛ sɔn o ma o ni warajɛ tɛ adamadenw n'a jɛra n'a ye waati kɛ n'a farala a bɛ nimisa o de la n'i bɛ muso bila i janto i da la mɔgɔ tɛ sini dɔn dɛ naam ala k'i sara ɲininkali 34 ko nin ye laada kolonba ye olu fɛ yen nɔ mais muso de bɛ muso furu siri a b'a fɔ ko nin ye i cɛ ye mais ka sɔrɔ muso in bɛ cɛ kungo mais u ka laada de don fo i ka musow ka ɲɔgɔn furu siri de donc i bɛ muso min furu siri u bɛ a fɔ ko e y'o cɛ ye n'o muso tɔgɔ in bangena k'a to a cɛ ka furu la o ka denwuli musaka n'a dépense bɛɛ e muso tɔgɔ in de bɛ jɔ n'o ye k'o kɛ gindanba ye ko de b'olu ka mara la yalima ko sariya ka ye la o bɛ bɛn walima o tɛ bɛn o bɛ bɛn kɛ o t'a ka laada ye wa i b'a furu siri n'a tɛ ka so fo a b'a cɛ ka so kan a bɛ sɔrɔ o y'olu ka laada kuma cogo dɔ de ye kɛ ne ma baasi y'o la o aw ka laada kuma cogo dɔ de bɛ sɔrɔ n'a furula cɛ ma n'a ye den sɔrɔ e min ko k'i muso don e de bɛ taa den ka ko bɛɛ kɛ o kɔni y'a ka laada kuma cogo dɔ de ye o ni sariya tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ si ala k'an bɛ sɔgɔma ɲininkali 31 ani laban nabi ka biki ninnu na o de filɛ nin ye nin ye transitaire dɔw de ye ko olu bɛ minɛnw de dédouaner c'est-à-dire olu de bɛ douaniers ni commerçants ni ɲɔgɔn cɛ misaliya la sisan ni commerçant ka fɛn ye tɔni 10 ye ko fo i k'a fɔ ko tɔni 8 n'i m'o kɛ dɔrɔn ne ko i b'a fɔ a ɲɛ kan ko commerçant bɛɛ bɛ e transitaire in bila ka taa transitaire wɛrɛ fɛ min bɛ dɔ bɔ tonnage la yalima ko ale ansari tɔn in a bɛ bɛn ale fana ka tigiw la walima a bɛ a kɛ cogo di sisan f'i ka nkalon de tigɛ sinon commerçant bɛɛ b'i bila o ye ɲininkali laban ye ala k'an bɛ sɔgɔma bon nin bɛ lajɛ hakili de la mais fɛn min ye tɔni min ye fa tɛ dogo a ɲɛw la o sonjɛ de b'a la so dama
n'a jɛra a bɛ jɛ k'a kɛ cogo min na o ɲɛ b'a yɛrɛ u kɔnɔ ɲɔ tɛ e k'a fɔ tɔni 10 ma tɔni 8 dɔ ye kɛ kunkolo cɛnnen dɔ de ye o tɛ tɔni hakɛ dɔn wa kɔntinɛri min bɛ kɔntinɛri kɔnɔ n k'a bɛ dayɛlɛ u b'a ye de olu kɔni b'a dɔn kɔntinɛri ni 10 pieds don 20 pieds don 100 pieds don ne hakili olu de b'a bɛɛ ɲɛ dɔn ye ayiwa bɔn namara ko ninnu na sariya la kɔni namara ye haramu ye ko ninnu na ni jɛyɔrɔ b'a la bi sariti ni jɛyɔrɔ b'a la hakilima b'a faamu ni ko o ko bɛ kɛ jɛlenya kan o namara bɛ haramu silamɛ kan parce que doyen an t'a dɔn a ko ye min ye n tɛ doyen ko ɲɛdɔn minɛ n tɛ doyen ma ko ɲɛdɔn mais u bɛ min fɔ ko fɛn caman de b'u bolo e bɛ se ka na n'i ka selidɛbɛw ye sisan u b'a fɔ ko selidɛbɛn kelen o selidɛbɛn kelen k'o bɛ dédouaner dɔrɔmɛ 5 mais u bɛ tila k'a fɔ ko tayɔrɔ wɛrɛ b'u bolo kun n'u y'a ta o la selidɛbɛn kelen o selidɛbɛn kelen o bɛ dédouaner dɔrɔmɛ 15 o tuma na fɛn yɛrɛ sigilen t'a la u b'a fɔ an ye cogo min na anw t'a ɲɛdɔn n'o ye tiɲɛ ye fɛn min yɛrɛ tɛ fɛn kelen kan i bɛ dɔ ta kɛ 5 ye i bɛ dɔ ta kɛ 10 ye n'o yɔrɔ kɔni ye tiɲɛ ye ni maa min ko a b'a yɛrɛ ɲini sariya t'i yɛrɛ ɲini haramu ye ne bɛ min fɔ o y'o de ye ni fɛn sigilen t'a la mais ni fɛn min sigilen don a la sariya la o labatoli o de bɛ k'i ma wajibi ye ni bɛɛ b'o kan nka ni fɛn sigilen t'a la fo an b'a di dɔw ma 5 an b'a di dɔw ma 10 ni maa min ko i b'i yɛrɛ ɲini sariya la i jalakilen tɛ alhamdulilahi rabbil alamin ɲininkali minnu tɛmɛ ne bolo o ye nin nɛgɛ ɲɛ 13 an bɛ baara kuncɛ karamɔgɔ bɛ taa lafiya o la an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen a ka an bɛn san wɛrɛ wa kulu amin an b'a fɔ malotigi ye a ka jaabi a ɲɛ bɛ ɲini parce que an tɛ se ka nin masala nation jaabi an kun fɛ k'a sababu kɛ n'i ye mɔgɔ ta ka bila ka malo kan o sara ka bɔ malo yɛrɛ la an b'a lajɛ de n'a sɔrɔla o bɛ bɛn fɔlɔ kelen o kɔ tɛmɛnen kɔ n'a sɔrɔla a bɛ fara fɛn minnu sɔnna ni gɛlɛya ye ni a bɛ fara olu hukumu de kan walima a hukumu bɛ taa d'a ma an bɛ yafa ɲini a tigi fɛ fɛn teliman tɛ mais ni an ye an karamɔgɔw ɲininka ni jaabi wulibali minnu sɔrɔla la ni ala sɔnna yanni an ka fara ɲɔgɔn na mawuludu in na a b'a jaabi sɔrɔ ni ala sɔnna ala sago a sago heure tɔ miniti 20 inshallah u dɛmɛ k'a tobi yalima ko bɛ bɛn ale walima a tɛ bɛn ale ani k'a dun a dunni tɛ bɛn a ye ni i ni sɔnnikɛlaw bɛ sigi la sigi kana gɛlɛya i ma kama n'u bɛ baara min kɛ i bɛ far'u kan k'o kɛ min tɛ bolisɔn ye sariya la o tɛ baasi ye sigicogo ɲuman ɲini kama nka n'a dumuniw mɔna sɔnni sogo kɔni sariya b'a fɔ ko e ka jɛn o kɔ ala sago sago ala k'i sara ne ka ɲininkali an y'a mɛn karamɔgɔ da ko kira ko ni maa min ye ɲɛmaya ɲini ɲɛmaya kana d'o tigi ma mais sisan an b'a ye silamɛya tɔn tɔgɔ la dɔw bɛ ɲɛmaya ɲini f'u kɛra n'a ye karamɔgɔ bɛ mun fɔ o la bon a naam tiɲɛ yɛrɛ don a bɛ kira ka hadisaw la ni maa min ye ɲɛmaya ɲini ko a kana d'o ma nka sariya la jɛnkɛ bɛ n'a ye fana min y'a dɔn ko ni ne bilala silamɛw ɲɛ yan n b'u dɛmɛ u bɛ ɲɛtaga sɔrɔ sariya b'o fana bila ka na k'o ka ɲɛmɔgɔya ɲini silamɛya ka ɲɛtaga kama mais ɲɛmɔgɔya min ɲinini tɛ bɛn o de ye tɔgɔ i n'a fɔ e ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye tara i na bonya sɔrɔ tara i na karama sɔrɔ o de haramuna mais ni i yɛrɛ y'a dɔn ni ne kɛra nin ko ye ɲɛmɔgɔ ye n b'a dɛmɛ n b'a taa ɲɛfɛ sariya la o ɲinini tɛ baasi ye komi ɲɛmɔgɔw y'an bila jaka baara la min na tilanyɔrɔw la komitew ni sectionw la misali la ko komite n'a mana jaka sɔrɔ a bɛ tilan sigiyɔrɔma 3 kelen bɛ taa su section na 2 bɛ to komite la misali la min bɛ to yen n'a y'a sɔrɔ e ka jaka dilen b'a la n'a bɛna tila yala e ka jaka dilen a bɛ daga ye i k'a dun wa n'a dira e ma sariya la i ka jaga dilen o ye ma haramu ye i t'o dun o tɛ bɛn o tɛ bɛn
mais jagaw mana fara ɲɔgɔn kan ka dɔ bɔ ka d'e ma o t'e ka jaga bɔlen ye bilen o o y'i ni yɔrɔ dɔ de ye ala ka sɔn na o y'i ni yɔrɔ dɔ de ye ala ka sɔn na mais i yɛrɛ k'i ka jaga bɔ k'a di yɔrɔ la i yɛrɛ bɛ taa dun yɔrɔ min na sariya y'o haramu nka i y'i ka jaga di maa ma k'a fɔ i taara dumuni mɔnen sɔrɔ a fɛ a ko n'an ka dumuni kɛ i ko ne fara parce que n ka jaga don la sariya fana o ti haramu ye ka i k'a dɛmɛ ka dumuni kɛ n'i taa kun t'i ka jaga dun ye tarima faamu de n bɛ fɛ k'a fɔ an balimakɛ ka ɲininkali ɲɛnamaba de don parce que degun yɔrɔw b'a la a ka ɲininkali la an b'a fɔ a ye ayi a ti daga fiyewu i k'i ka jaga bɔ i yɛrɛ ka tila k'o minɛ k'o dun o bɛ haramu ye mais n'i ka jaga bɔ ka di jamakulu dɔ ma o jamakulu in ye jaga caman de minɛ u y'a ye fana kɔfɛ u ka kan k'e dɛmɛ u ye o dumuni o suman dɔ ta ka di e ma sariya la o t'i ka jaga ye dɛ o ye garisɛgɛ min ni ala y'o d'i ma i ka jɛkulu bolo de ye n'a sɔrɔla kuma in bɛ faamu n'i ka jaga tɛ kelen ye ayiwa miniti 15 ayiwa dɔ ka ɲininkali bɛ yen nɔ a ko olu bɛ baara kɛ usine de la u bɛ baara kɛ usine de la u bɛ minɛnw charger ka kɛ bɔrɛ kɔnɔ a bɛ peser de mais fɛn yɛrɛ bɔrɛ yɛrɛ ka 50 kilos de don mais u baara kɛ min bolo fɛntigi b'a wajibiya baarakɛdenw kan k'u ka 48 walima 45 de k'a kɔnɔ o la ko olu bɛ se ka baara kɛ o kɔnɔ u bɛ baara bila walima u b'a kɛ o kan. ouais bɛ ni a sɔrɔla nafa wɛrɛ t'olu ka cɛ ka kɛ ŋɔnɔ dama kɔ olu bɛ wari min minɛ o ye cɛ ka kɛ ŋɔnɔ de ye a kilo 20 don kilo 40 don foyi tɛ se olu ma hali n'a ko k'a kɛ kilo 5 ye olu da ye u y'a sumali min kɛ ka k'a kɔnɔ u k'u ka wari minɛ ka taa a tɔ bɛ fɛntigi ni ala de cɛ olu ka foyi t'o la a b'i n'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ sɛnɛ kɛ n'i ye sɛnɛ kɛ i bɛ n'i ka ɲɔ de feere ni dulɔdilala y'i ka ɲɔ san ka taa kɛ dulɔ ye o mun bɛ se e ma e mana feere a ka kɛ dulɔ ye o e nana i ka ɲɔ de feere k'i ka wari ɲini anw fɛ malotigɛ a bɛ kɛ cogo min na n'a ye malotigɛlaw bila foro la u b'a kan u b'a siri tan o siri tan siri kelen o ye e kan n'a ta ye o kelen kelen bɛ tɔmɔ ka di a kansara la an b'u jate a mana bɛn hakɛ min an bɛ sɔrɔ k'o fana jaga bɔ u siri kelen na tuguni ka sɔrɔ ka malo tɔ fara ɲɔgɔn kan i y'a faamuya n'u farala ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka jaga bɔ a jaga bɔ cogo in na an b'a kɛ ten. ayiwa an karamɔgɔ ye min fɔ a ko min bɛ di kansara ye k'olu b'a fara olu b'a jaga bɔ i ka kuma t'o de ya min bɛ di kannikɛlaw ma aw b'o jaga bɔ wala bɔn nazaru min bɛ yen sariya la sisan n'i ye malo sɛnɛ sisan kɔngɔ b'e la dumuni tɛ so sariya la don o don n'a nana a bɛ malo bɔrɛ a bɛ kilo 50 bɔ malo la k'o k'a ka tilelafana ni surafana ye fo ka taa se malo jɛrɛli ma a ye fɛn o fɛn bɔ malo foro la k'o dun sariya la jaga t'o si la a bɛ fɔ o ma o ye dɔrura ye o jaga binnen don bon mais est-ce que o ni baarakɛla ta ye kelen ye wa kuma de bɛ yen sisan karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ jateminɛ na. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Voilà, ne bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ. Salamu alaikum. dɔgɔtɔrɔ bɛ ɲininkali kɛ. Voilà, ne ka Salamu alaikum. ɲininkali bɛ. A fɔra muso min furu sara san 8 ko an a ye mankan nɛmɛ a ye mankan nɛmɛ. Ayiwa ne ka ɲininkali bɛ min kan o ye dɔgɔtɔrɔw ka sira dɔ ye sisan. Komi fɛn kura fila bɛ dɔgɔtɔrɔw ka sira kan. Fɛn kura fɔlɔfɔlɔ a yera sisan sɛgɛsɛgɛli la muso dɔw ni cɛ dɔw bɛ yen olu ka furu kɔnɔna na furu sariya yɛrɛ sira kan a yera olu tɛ se ka den sɔrɔ dɔgɔtɔrɔw ka sira kan sisan mais u bɛ fɛn dɔ kɛ u b'a fɔ o ma ko fécondation vitro o ye ka cɛ ka denkisɛ ta ka a piquer muso ka fa la pour que den ka se ka sɔrɔ
o ye ɲininkali fɔlɔ ye wa ɲininkali filanan i b'a sɔrɔ muso dɔw bɛ yen musow tɛ kelen ye dɔw bɛ yen hali n'u si bɛ san 30 la fa min bɛ dilan o kɔnɔ ni o fa ka kan ka kɛ den ye dɔw ta bɛ ban joona dɔw ta bɛ se ka si bɛ se ka san 50 sɔrɔ ka sɔrɔ olu ta ma ban mais i bɛ taa sɔrɔ muso dɔw bɛ yen olu ka fa banna bon ni muso ka fa banna fa min ka kan ka dilan ka kɛ den ye o muso in o tɛ se ka den sɔrɔ cogo si la bilen mais muso wɛrɛ ka fa bɛ se ka ta k'a bila muso in ka trompe kɔnɔ pour que ale ka se ka den sɔrɔ n'o kɛra o muso in bɛ se ka den sɔrɔ a cɛ ye komi muso tɔw b'a sɔrɔ cogo min na mais o b'a sɔrɔ ale ka fa banna a kɔnɔ muso wɛrɛ de ka fa bilala a kɔnɔbara la o tuma ne tun bɛ fɛ k'o ɲininkali fila de kɛ quoi. Bon o jaabiw ka nɔgɔ hakili la an tɛmɛn'o kan sisan misiw ka yɔrɔ la misiw ka yɔrɔ la an tɛmɛn'o kan ni dɔrɔra y'a jira ko bana de bɛ yen bana min dɔgɔtɔrɔw ka dɔnniya la den tɛ se ka sɔrɔ fiyewu fɔ muso cɛ u ka o ta ka di muso ma i muso ma k'i cɛ ta ka di i yɛrɛ ma anw ma haramuya yɔrɔ ye o la sariya la n'a sɔrɔla a tɛ se ka sɔrɔ aada la fo a bɛ se ka sɔrɔ furakɛli sira kan cɛ de muso don muso cɛ don anw ma baasi o la a ye min fɔ minnu ka den sɔrɔ dɛsɛlen don fo muso wɛrɛ k'u dɛmɛ an ma baasi o fana na n'u bɛɛ ka jɛn don sabu sariya jɛnna n'a ye dɔ joli ka ta ka don dɔ la pour que o ka se ka balo an bɛ joli diw kɛ yan don o don a joliw bɛ taa kɛ mɔgɔ wɛrɛw de la pour que u ka balo n'o bɛnna e joli sera ka bɔ i la ka taa di jolitigi wɛrɛ ma o ka balo mana furakɛli sera ka fɛn dɔ bɔ i la n'o tɛ kɛ e ma tɔɔrɔ ye a bɛ kɛ nin ma hɛrɛ ye anw ma baasi o la sariya la parce que sariya jɛnna n'a ye mɔgɔ min rɛn bɛɛ tiɲɛna ni a ye silamɛ dɔ sɔrɔ min bɛ se ka rɛn kelen d'a ma sariya jɛnna ni o tigi k'a ka rɛn di ala kama k'a balima sauver rɛn kelen ka bɔ ale la ka d'a balima ma a taara o na se ka balo sariya jɛnna ni nin bɛɛ ye mana anw ma manigu ye ou bien bali fɛn wɛrɛ ye a ka fɔlen ninnu kɛli la ala sɔgɔ a sago nin da ye jumɛn ye Amsar muso min o ko min furu sara san 8 fa ko Amsar ko fa ka furu siri kura ye bon a dɔw bɛ tun bɛ ne kan mais n m'a dɔn n'o lo bon ne ta dɔgɔmuso ta fana bɛ san 8 bɔ bon ne yɛrɛ fana ko n k'a ka furu siri bon a furula cɛ min ma cɛ in banna le bon a kɔrɔmuso taala fɔ yan ka to a ka kɔrɔ ko an k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma bon a taala ne fɛ an y'a furu siri mɔgɔ wɛrɛ ma bon ala ye ɲinini diya la bon a ko cɛ in tɛ foyi ɲɛna ye mais a yɛrɛ bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ bon a nana fɔ k'a bɛ furu sa ka bɔ o kun ne ko n ko cɛ dɔn ye to yen e ye dɔɔnin sɔrɔ e hɛrɛjɛ fɛngɛra n ko ne ye furu sara n ko cɛ dɔn nin yɛrɛ tɛ n ko komi e mugu bɔ ala la bon a bana a taara sigi cɛ dɔn kun bon ne ko ne sigira cɛ in kun cɛ dɔn tɛ 1000 min di n ko i y'a ka wari d'a ma wa a ko k'a y'a ka wari d'a ma a taara sigi cɛ in kun ne ko n k'a ka furu siri ko k'a ka komi furu dɔn sara n k'a ka dɔɔnin siri ko sinon ne ka mɔgɔ tɛ bon a kun dɔ kɔni bɛ ne kan n m'a dɔn n'o kelen de don ayiwa ni o don i ta ye cɛ n'a sɔrɔla a faamuna a y'a faamu wa a bɛ n'a fɔ a balimamuso in furula cɛ wɛrɛ de ma bon sisan a bɔra o de kunna a bɛ fɛ ka taa furu cɛ wɛrɛ ma a cɛ fɔlɔ ma bon tant que cɛ fɔlɔ ka furu kun sara n'a furula cɛ kura ni cɛ kɔrɔ ka furu kun sara n'a furula cɛ kura ma n'o cɛ kura n'a ko a bɛ segin cɛ kɔrɔ ma sisan furusiri t'o la bilen dɛ ni cɛ kɔrɔ in m'a bila cɛ kura in m'a bila n'a seginna ka na cɛ kɔrɔ fɛ yen ni cɛ kɔrɔ y'a la furusiri cɛ kɔrɔ bɛ jɛnɛya de la hali n'a y'a furusiri n'a sɔrɔla a bɛ faamu
k'a sɔrɔ a y'a furu sa cɛkɔrɔ y'a furu sa a taara furu cɛ wɛrɛ ma a tilala k'i furu sa ka bɔ o kunna k'a sɔrɔ o m'a bila k'a fɔ a bɛna furu a cɛkɔrɔ ma sariya la hali ni cɛkɔrɔ y'a furu siri jɛnɛya de don parce que cɛ dɔ in m'a bila o la e jo don i jɔyɔrɔ ka ɲi nka i jɔyɔrɔ in yɛrɛ o t'a kiri ɲɛ dɛ hali ni furu sirila o t'a ɲɛ fo ni cɛkɔrɔ in y'a bila o jɛna o jɛna pewu non n'a ma segin furu ka jɛnɛya don dɛ a ma ɲi o ye i jo ye o ye o y'i jo ye fasi an bɛ a lajɔ yan nɔ ko dabila bali jati dɔn bilasirali jan tɛ ɲɛnafin bɔ ni an sira la mɔgɔw bɛ si ka ɲininkali kɛ o la an bɛ yafa deli bɛɛ fɛ inshallah ka ala deli ala ka san wɛrɛw yira n na ala ka limaniyaw di kira na so bonya kama sallallahu muhammad sallam al-fatiha اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وعلى محمد وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ne ye nin fɔ a san ka jan dɛ mais a kɛra i n'a fɔ mɔgɔw m'a lamɛn mɔgɔw mago ma k'a la bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ silamɛya tɛ yen jamakulu o jamakulu n'a ma bɛn ala t'aw dɛmɛ min ko a ye jogo dilan jogo ye diinɛ ye n'u ko an k'a faga jogo tiɲɛna minnu denw bɛ ka faga bi olu y'a dɔn kɔni ko an kumatɔ kun hakili to olu la kɔni Haidara eka kote mogo bolo na sorola atumi